Amidou Doumbia, particulièrement secrétaire politique. Et la depuis transition d'amener. Depuis d'amener, il y a une transition politique, côté transition. Il y a une transition avec le gouvernement, le parti politique ou Madoala. Le parti politique ou le CNT, mais le gouvernement, le président, le militaire ou la société civile. Parce que partout où il y a une élection organisée, ou l'autre élection organisée, il y a une clé bien ignorante. Il y a un départ d'amener. Donc, il faut que depuis la transition d'amener. Il faut que la neutralité. Il y a une clé flying. Il y a le gouvernement a été d'amener. Au barré en bolo, Philippe Barala. Philippe Barala parce que la transition est très différente. Ni est parti d'origine soit qu'il faut que le barrage, le gagne municipal là, le gagne législatif là, il est président de la transition avec le barrage galéable. Donc n'a eu barrage où il y a quelqu'un anga faïna, ni main ni euro corrigé. Parti est communiqué kata au sera de cas. Les premiers ministres mais malien berga premier ministre non. Akanga barrage est à clé, ben ignoranté. Côté quel est quoi, côté fouillé. Maintenant n'a soro avait fait une campagne d'amener. Avec le Premier ministre a la campagne, mais le Premier ministre est malien beribjé. Donc, il y a un de fort, parce qu'il y a un parti tableau, il y a un ni mi kanga corriger, ambo corriger. Ante ma contrôle mais ambulo jamana ka tanye be mina o de kan ni kanga ka wakati ame ma ofara nyonga wakati mina. Ni kanga ka wakati ame barake réforme munu benka bela do réforme munu kono chukumina. Ni kanga ke période wakati mina ambe ka foko ma waro nyechile mama ka foko ma obe fanga complot de ka mali contrôle anga se ko bela jele corriger anga je anga fara nyonga ni au période kono ni kuma do fami me se ka dondo gashila ne bolo o mai nyamogola o de na ni communiquer aya faena demeli sira dum parce que ma deme chuko man yemi ka faena ani sira mai ni sira clean donc o barain d'abord o de kama ka se ka bara la clé et à casser kana transition nyama ka bara gele o bolo parce que ni nana ni mina ni furuku e wakati mina mo ko te furuku la yelma mi se ka foko aka jorna bi se ka kemena ka foko kalata mina ka do nana bena ni premier ministre mi parti ko la ka foko akalata na ka sanu mayewa aka gele parce que ale be ka mi la sisa ale ko ka gagner donc be bara suku be ka gagner donc na wada to CNT mo ko be foya parce que le projet de loi incorrigé sinon projet de loi na sur coloration politique comme tale là fin nous donna pour que ka mouvement de permettre ka gagner ou kunte do akonna la donc aujourd'hui ambese ka abisiki ka fo mamunumbe ka fo te mo aklisi mais n'ambe jera ka kenyon fait amse ka fo kala filignement be organisé bibi la kuma te kala filika ambolo aujourd'hui en kanga kuma me réforme mununke pour que transition nyuma be ban chukomina sécurité be sikanga jamana kono chukomina te se ka nye ni bema sabati mo ni nyonja c'est pourquoi ameka ben ni kuma do be na ya me anga recadrer c'est mieux kuma te fin wore ka fo anga barake pour que ni transition kunche sabana inga ke here kono a kunche chuko ka nye anga na nyogon sama furuku ka dabla baraka ke ka mali laje anga calcul nu dabla nebe ni ke nga mogo ka gain nga ni dabla jamana yi mogo be sécurité la anga janga o baraka nyogon fe diplomatiquement na be se ka nyogon deme ka bara munu fene ke ka jamana deme ango o bara ke nyogon fe ka réforme nu be ke nyogon fe o kausa ka fo ambeta ni calculer ka nyere kun laje kan kerefe mogo laje kan nara ko mogo laje politique mogo fene ka famu ka fo ni wakati anga fin de concession ma fam mato kana concession anga se ko doke pour que ambeka janga ben dobe nya chela ko la wakati do fene na anga ko ka gelen parce que alna nyuma ya fene tafo o te yele ma tabule mais je pense que parti do fene beti njukula lu fene kanga corriger donc bere kan yele la je ki corriger pour que amena transition phase pour mi damene o ka se ka herani baden konna la ame la yini mi no la kana ya me la yini mi mu anga soroko ye muye dumuni ko ye dunga fay olu ka se ka sabati o de priorité bi anga élection ko kuma impla kerefe folo élection gagner ko kuma ni élection wakati sera élection kuma beke mais anga nyeshi o priorité no ma o de se ka permettre gelami banka anga se ko